sigiden wɔɔrɔnan maa o maa ni nɔ minɛnen bɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ mun ye ko dɔ kun kan mun bɛ i ka tabiyaw kofɔ i kɔni jagoyalen don u ka kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ d'i ma mun b'i ka kɛnɛya fɛsɛfɛsɛ i sago ma. Wa maa si man ka minɛ ka tɛmɛ mun ye %48 kan mun ye fanga tigilamɔgɔ dɔ fɛ nɔ walima finitigilaka dɔ fɛ n'a ma kɛ mun ye kiiri tigilamɔgɔ dɔ ka bilala sanni i ka kiiriw ka bila ɲɛ kan. Wa maa si man ka minɛ ka bila kasobonba kɔnɔna na n'a ma kɛ yamaruya gafe dalen b'i kan mun kɛra mun ye kiiri tigilamɔgɔ dɔ fɛ ka yira k'a fɔ k'i kan ka taa kasobonba kɔnɔ. Sigiden 7 bɛɛ dama ka kɛɲɛ kiiri la wa bɛɛ ka hakɛ de don kiiri ka kɛ ka ɲa i sago ma walasa i kana dimi yɔrɔ sɔrɔ kiiri tigilamɔgɔw fɛ wa a kan ka kɛ waati kɔnɔ waati min yɛrɛ man ka mɛn. Wa i ka hakɛ de don i kan ka lakana wa k'i dɛmɛ mun ye ka maa di ma maa min b'i lafasa fo ka taa se i ka kiiri yɛrɛ don ma fo ka taa se sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ daminɛna don min fo ka taa sɛgɛsɛgɛli ban mɔgɔ kan ka d'i ma mun b'i ka kumakanw yɛrɛ kɔni yɛrɛ lafasa kosɛbɛ kosɛbɛ. Maa o maa ni nɔ minɛlen don i ye sikanama ye fɔlɔ de fo ka taa kɛ kiiri yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko i nɔ minɛlen bɛ ko min na k'a jɔr'i la tigitigi o waati la i bɛ sɔrɔ ka kɛ ko mun ye i nɔ don. Wa ɲangili hakɛ a bɛ da maa kan maa mun nɔ minɛna k'a jɔr'i la tigitigi ko i nɔ minɛlen bɛ fɛn mun na ko i nɔ don wa n'o kɛra mun ye kiiri yɛrɛ bɛ se k'i ɲangi ni sariya sen ye sariya sen minnu yɛrɛ bɛ i ɲangi ka i bila mun ye i kaso la kaso mun yɛrɛ kɔni ka kan n'i ka ɲangili ye. Sigiden seginna fɛn fɛn bɛ yen k'a yamaruyalen bɛ ko k'a kɛ jamana kɔnɔ maa si tɛ se k'i bali k'o waleya fo n'a sɔrɔ fɛn min bɛ yen ni jamana yɛrɛ sɔn t'a ma n'i ko i b'o kɛ ko wa k'o fana tɛ bɛn.